Ambalmo ani yangma bikibran bambulo kala sama ode ko jamana chakela munu ka bara koni benebe warko nyana bolu koni ma ni ulube barake ministeru aleni aywa primature yɛrɛ la ni abe fulu ma ko daf aleni DFM uluni u chake ɲɔgɔn wɛrɛw aywa ulube ulu ka hakɛɲini jɛkulu min kɔni be a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ulu bɛna baarabila dɔ kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye tile fila baarabila ye min bɛna daminɛ aywa lundi nata ni o ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 15 aywa nunu ka ɲɛfɔli la kɔni ulu ka nin baarabila in kɔni a ma na ten cogoya la ko k'a da kan n'i y'a ta k'a lajɛ aywa jamana cakɛla wɛrɛw be yen ni minnu ulu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wa ko ulu kɔni ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kɔni ko ulu ka saraw kɔni dɔ farala u kan ani musaka wɛrɛw be yen o kɔni farala o mɔgɔ ninnu kɔni ka aywa saraw kɔni kan aywa ko de kɔni kama ulu ye aywa ulu gɛrɛla an ka jamana ɲɛmɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ aywa baara koɲɛw yɛrɛ ɲɛnabɔli ma o minisiriso in kɔni ulu ye lɛtiri caman ka se ka ɲɛfɔli k'a ye ka yira u la k'a fɔ kɔni ko ɲinan kelen bɛ ulu kɔni kɔ nka k'olu ka lɛtiri bɛɛ kɔfɛ kɔni ko jaabi kɔni ma se ulu ma aywa ko de kɔni kama ulu kɔni bɛna u ka baarabila in kɛ cogo min na hakili kɔni u bɛ se ka jigin ulu la aywa tɛmɛnen kɔ bonya an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko sariya dɔ kɔni ni ale ma bila sen kan fɔlɔ a bɛ jateminɛ la an ka jamana wasabulon kɔnɔ o sariya in kɔni ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ aywa mara kɔni o bɛ tila dugu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ni a bɛ f'o ma ko découpage administratif aywa o sariya min filɛ nin ye aywa jateminɛ na a kɔni carilen bɛ bɔlɔlɔ kan o kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko a tɛ taa olu ka jimi sira kɔni fɛ aywa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko n'i ye o sɛbɛn yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye région Mali ye région ye olu bɛna taa fo 20 na wa cercle wɛrɛw kɔni bɛna fara cercle kan wa fɛnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ ni ale ye commune 6 ye ale kɔni bɛna kɛ commune 10 ye k'a d'a kan min yɛrɛ ye Kulukoro dugu dɔw ye n'olu tun kɛlen don ka Bamakɔ lakori ni Kalabankɔrɔ ni Tɛtɛbugu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw b'olu la olu kɔni bɛna fara Bamakɔ kan nka min yɛrɛ ye région kɔni ye mankan caman kɔni bɛ o kɔni nɔfɛ k'a d'a kan maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko dugu caman bɛ yen olu kɔni bɛna kɛ région ye walima u bɛna kɛ cercle ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ olu ni o man kan ayiwa maa minnu kɔni bɛ ka nin kuma ninnu kɔni fɔ u bɛ Mali yɔrɔ caman na nka min yɛrɛ ye kɔrɔnfɛla in kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka ca yen yɔrɔ de la ayiwa olu caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ jɛn n'a ye cogo si la ko yɔrɔ minnu kɔni jama man ca wa u man bon ko olu kɔni ka tila ka kɛ région ye k'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen k'a sɔrɔ olu jama ka ca wa olu ye dugubaw ye olu kɔni tɛ se ka kɛ olu ma kɛ région ye wa u ma kɛ cercle ye fɛnɛ ayiwa o de kɔni kama maa caman kɔni ye a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni ma sɔn ni nin ko in ye k'a sɔrɔ a ma bila sen kan fɔlɔ yɛrɛ olu b'o yira ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la